entreprise Jangine Samake construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la cɔyi entreprise Jangine Samake construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Biye juma ye mekalo kile 31 amunu sɔgɔlen don ana Mali kɔnɔ Mali kɔ ka Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ɲantuma aw bisimila bi a ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla an ka jamana ɲɛma Colonel Assimi Goïta ka sanga ni kunungo alamisa ye kalo tile 30 san 2024 fɛn min an ka jamana aéroport international Modibo Keita kɔni kɔnɔna la nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati o tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga 45 an ka jamana ɲɛma ale kɔni taara Senegali jamana ɲɛma Basiru Diomaye Faye ale kɔni bisimila an ka jamana kɔnɔna la ale yɛrɛ kɔni kun bɛ senabɔli la an ka jamana kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni kɛra l'air dama kɔni kɔnɔna la a ka ni senabɔli kɔni kun bɛ bila hukumu kɔnɔ o de ye walasa ka se ka na ka se ka kuma kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɔni jɛɲɔgɔnyaw la a ka lajɛ kɔni kɛlen kɔfɛ a ma mɛn tuguni tileganyafɛnw kɔni fɛ a kɔni sera ɲini tuguni ka segin ka taga min yɛrɛ la a bilasira la tuguni an ka jamana ɲɛmaa kɔni ni a ka jɛɲɔgɔn Ame juma la a tɛna mɛn tuguni tɛnɛn don o bɛna kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ duguma kalandenw ka ɲɔgɔndanw kɔni daminɛ ni a bɛ fɔ ma diplôme d'études fondamentales ni o ye DEF ye a kɛmɛ ladala ko ye san o san ni examen kofɔlen ninnu kɔni wagatiw sera i ka dɔn ka fɔ groupe WhatsApp de bɛ sigi ani bɔlɔlɔsiraw kɔni sanfɛla la walasa cogoya min na o kɔni bɛ se ka sujets kɔni bila olu sanfɛ min bɛ a to ni lakɔlidenw kɔni bɛ o sujets ta k'o traiter ni dɔw la u b'a fɔ ko sujets yɛrɛ kɔni ye fiti kɛ san dama dama in na i ka dɔn ka fɔ an ka jamana ɲɛmaa olu kɔni ye fu siri ni ko ninnu dan o de kama an ka jamana ministre min ɲɛsinnen don kalanko ma ni o kɔni ye ministère de l'éducation nationale olu kɔni ye communiqué di kɛ min kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ ka sanga ni fɛn min ye ɲɔgɔndanw kɔni surunya wagati ye maa o maa ni e de kɔni minɛna k'a fɔ ko e de kɔni bɛ to ka sujets kɔni bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ a kɛra sujet kɔrɔw ye a kɛra sujet kuraw kɔni ye ni i kɔni nɔ minɛ la i n'a bila ka taa fɛn min ka dɔn k'a fɔ fanga tigilamaaw ka bolo kan min yɛrɛ kɔni a bɛ yira k'a fɔ i kɔni ye cybercriminalité kɔni kɛ o hukumu kɔnɔna la an ka jamana ministre min ɲɛsinnen don kalanko ma olu i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana fanga bolo min kɔni ɲɛsinnen don cybercriminalité kɛlɛli ma u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ni wagati kɔfɛ na walasa ka se ka ni waleya cɛjugu in kɔni kɛlɛ o la an b'a fɔ ala ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔndanw bɛɛ lajɛlen kɔni nun don hɛrɛ la ka a kun cɛ hɛrɛ la ka sɔrɔ min ma kɛ ni suɲɛli min ma kɛ furudidi walima a ma kɛ ni kasara ko wɛrɛ i bɛ min dɔn i k'o kɛ o de kɔni ɲɔgɔn tɛ o ka fisa i ka kungo wɛrɛ sɔrɔ ka se i yɛrɛ ma. Ani saga seli tɔ ma jan kosɛbɛ tuguni ni o kɔni ye seliba ye nka n'i ye a jateminɛ ni donna an ka bagan feere garabaliw kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ baganw kɔni ma carin ten kosɛbɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ togoya min na seli ɲɛkɔrɔla tɔw kɔni na ka sanga ni ɲɛfɔliw kɔni ye min kɛra bagan feerelaw kɔni fɛ minnu kɔni bɛ garabaliw kɔnɔ ani minnu kɔni bɛ yala ka baganw kɔni feere u ye a yira k'a fɔ ko o sababu kɔni tɛ dɔwɛrɛ o bɔra lakanabaliya de kɔni na ka d'a kan lakanabaliya sinsinnen don kosɛbɛ yɔrɔ caman na min yɛrɛ kɔni na baganw dun bɛ bɔ burusi kɔnɔ dugu de la ka na duguba kɔnɔnaw la walasa ka se ka feere ni fɛn min ka dɔn k'a fɔ jagɛlɛya tɛ maaw kɔnɔna ka don o dugu kɔnɔna la k'a fɔ k'u bɛ taa baganw ta ko a koɲɛ kɔni ma nɔgɔn.
Ameta burem ka fe no avec le temps bonya ko bo bi femi taji litri ale koni songo yelela kadaka akoni bora femi kemeni bioro bonya ko la bi kata yira soro fo sefa wari keme duru de bonya ko la mi yera koni kera sababu ye burem ka chama koni ayira ka foko chama koni ga golma fe on koni njora ka asabu koni kenini waliya chejugunye we ayira ka foko burem duku koni konna la femi station contenu o etaji be félicitation muno koni na o we ayira ka fota ju koni meta abe fere detail uri la wa kore koni megato asongo be ka geleya kasangani ore koni nye femi ka ro ka fo ayoro koni finti la ka we ayira ka foko lu koni mi sigina ta ka bi femi ka ro gena dinati la mawde ka na soro la taji fere la koni te ka taji koni ta kata afere o mo kono nima jamana sanfɛ lakɔlidoni o ye étudiant ye olu ni ka dɔn ka fɔ Russie université recteur kɔni ye ɲɔgɔn ye lasigidaw kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan u kumara fɛn caman kan u ka kumaw hɔn laɲini bɛ a yira ka fɔ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ walima i kan ka mun kɛ walasa i ka se ka taa i tɔgɔ kɔni sɛbɛn Russie jamana kɔni ka sanfɛ lakɔliso olu kɔni na ni fɛn min ka dɔn ka fɔ nin kɛla forum kɔni ta ko fɔlɔ ye min yɛrɛ kɔni bɛ i ka dɔn ka fɔ éducation Russie Mali yɛrɛ okumu kɔnɔna la Amedo mina ikobi bololo siraw koni kɛmɛ ko wɛrɛ ni ye a ta lajɛ bololo siraw sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la TikTok ale kɔni sanfɛ la influenceur kɔni bɛ minnu kɔni bɛ contenu créer ka ko kɔni kɛ ni maaw kɔni bɛ u suit minnu kama nka amedo mina ikobi waleya kura kɔni bɛ ka don ala ni o tɛ dɔwɛrɛ denmisɛnninnakaw ni o ye denmisɛnnin fitininw ye minnu fana kɛlen bɛ influenceur ye ni u bɛ na u bɛ kow kɛ walima ni a hakilinaw u bɛ kumaw fɔ ni o hakilinaw bɛ di u ma u mansaw kɔni fɛ ni waleya kɔni bɛ kɛ kosɛbɛ ka d'a kan denmisɛnninnakaw ni u kɔni u ka ni janu caman bila TikTok sanfɛ a bɛ view caman sɔrɔ wa o kɔfɛ a bɛ j'aime caman sɔrɔ o kɔni kɛlen bɛ sɔrɔ boda kɔni masa dɔw kɔni caman ma o de kɔni kama fɛn min ka dɔn k'a fɔ an ka jamana spécialité minnu kɔni bɛ ɲɛsin ni wali baara ninnu ma o ye a yira k'a fɔ ko nin waleya mɛn ka kɛ a kɔlɔlɔ tan tɛ o de kama a ka dansira la walima dɔ ka bɔ a la ka d'a kan a dɔw yɛrɛ ye a yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin n'a a si kɔni ma wagati dɔw sɔrɔ a kɔni man ka tɛ ka wagati hakɛ dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ jaw kɔni kɔfɛ ni o bɛ tali kɛ telefɔni na kuma tɛ ka taa i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ wa o k'i bɔ yen nɔ fana i b'a sɔrɔ ni denmisɛnnin ma sira min bɛ nin waleya caman kɛ u fitinin nka ni u kɔrɔbayara i bɛ taa sɔrɔ u bɛna t'u yɛrɛ sɔrɔ sira dɔ kɔni sanfɛ ani u denmisɛnninma kɔni tun bɛ ni baara minnu kɛ walima u tun bɛ kuma minnu fɔ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ko a bɛ se ka u nɔ minɛ don ni a nataw la o kama welemada kɔni bɛ bila ka taa denmansaw ma hali n'u tɛ ɲɛ k'u b'u denw kɔni jabila siraw fɛ u kɔni ka a ɲɛna tɔmɔ kosɛbɛ u ka kuma fɔtaw ani u ka kokɛtaw kɔni sɛnsɛn kosɛbɛ min kɔni tɛna se ka kɛ waleya ye min bɛ u nɔ minɛ don n'a nataw la u ka sini kɔnɔna la bi an ka jamana ɲɛmaa ka adamadenya dɛmɛ okumu kɔnɔna la o de ye kama fɛn min a bɛ taa logement ba kelen bɔ yan ko o de kɔni dira kanibakaw ma ni o yɛrɛ bɛ Kati dugu kɔnɔna la nin bɛ don an ka jamana ɲɛmaa kɔni ka adamadenya dɛmɛ olu okumu kɔnɔna la wa o kɔfɛ lakɔliso kɔni jɔra ka di k'a dɔn ka fɔ nin yɔrɔ sigibagaw kɔni ma Mali Football Awards ni o baaraw yɛrɛ kɔni kɛra mais kalo tile 29 tɛmɛnen san 2024 Centre international de conférence de Bamako la ni o ye CICB ni lajɛ kɔni ni kɛra a siɲɛ fɔlɔ ye min kɔni kɛnɛ kan wele bilala an ka jamana samata sɛgɛw bɛɛ lajɛlen ma ka tasibila ta ka ɲɛsin u ma u bɛ ka cɛsiri ni jija min ta an ka jamana ye o de kama a kɛra nisɔndiya koba ye kosɛbɛ ka dɔn ka fɔ an ka jamana samata sɛgɛw bolo a kɛra nisɔndiya koba ye jamanadenw fɛnɛ bolo ka d'a kan dɔw yɛrɛ y'a yira hali n'a sɔrɔla an ka jamana samata sɛgɛw an garizigɛ ma deli ka don Coupe d'Afrique des Nations ni o ye kan ye nka o kɔni tɛ a bali ka fɔ ko an t'an ka jamana samata sɛgɛw kɔni wari ɲuman dɔn u ka cɛsiri ni u ka jija kɔni ye an ka jamana kɔni ye nin kɛnɛ kan an ka jamana seko dɔ ko tigila ye mɔgɔ caman kun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dɔnkilidala min dɔw bɛ tali kɛ Amadu Kebe Darkɛbo fo ka taa se Askiya Modibo min yɛrɛ kɔni an ka jamana samata sɛgɛw kɔni fasa duman bada ɲinɛtɛgɛ dɔn ɲɔni don dɔ kɔni cɛ o de kɔni kama ale kɔni lajɛra kosɛbɛ an ka jamana samata sɛgɛw kɔni fɛ minnu kɔni bɔra ka a lajɛ lajɛlifɛn caman kɔni a bɛ wagati damadɔ bɔ an ka jamana jabarani suba ni o ye ORTM ye ale jabalakura kɔni o jɔli kɔni baaraw bɛ sen na o de ye kama fɛn min ORTM yɛrɛ kɔni directeur ale ni k'a dɔn k'a fɔ a cakɛɲɔgɔn caman fo ka taga se i k'a dɔn k'a fɔ baara yɛrɛ kɔni kɔlɔsili baara bɛ maa minnu bolo ni o bɛ tali kɛ Misirala Gabriel Magmala olu kɔni sɛnɛbɔli kɛ ka taa u ɲɛda baaraw kɔni tagacogo kɔni kan a yirala k'a fɔ an bɛ don min na i ko sisan 100 sarala baara in kɔni bɛ 69 bɔyanko de kɔnɔna ni baara in kɔni jɔli bɛɛ ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hectare 9 ale ni tila de kɔni sanfɛla la
abe se ga nga bolo siraw sanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la TikTok ni wagati na ordre de médecin olu kɔni wililen do ka jɔ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw kɔni kama minnu kɔni me pigiru kɛ walima ka furaw di mɔgɔ ma i ka dɔn ka fɔ farikolo gilali kɔni ta fanfɛla ka sɔrɔ a kalan tɛ u la a dɔnniya tɛ u la wa a yamaruya tɛ u bolo ni i kɔni minɛla i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ ni a kɔni yera ka fɔ i jalakilen do i n'a ta i yɛrɛ sɔrɔ kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛla la ni kɔni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni daminɛla ka sanga ni ka dɔn ka fɔ bɔlɔlɔsira esthéticien dɔ kɔni kɛlen kɔfɛ ka i ka dɔn ka fɔ pikiri kɛ dɔ la min kɔni tala i yɛrɛ sɔrɔ lapitaniso kɔni na ni a jokina kosɛbɛ o de kɔni kama wulikajɔ kɔni kɛra ka u kɔni nɔ minɛ ni yɛrɛ kɔni senfɛ maa kelen ale tala i yɛrɛ sɔrɔ kaso la kelen wɛrɛ ale kɔni tun bilala nka ni wagati na ni a tagala ye bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la caman kɔni ye i ta feereliw kɔni jɔ u tɛ a kuma fɔ wa a tɛ ye hali u ɲɛ kan o la an kɔni b'a fɔ hali bi ala ka a ɲɛga d'a ma ka d'a kan bɔlɔlɔsira sanfɛ fɛn caman kɔni feerebaga bɛ ka sɔrɔ ala a dɔnniya tɛ u la n'u bɛ tali kɛ tulu feerelaw la safinɛ feerelaw o ni a ɲɔgɔnna caman. Ni de bɛ da sigi aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw la aw ka mɛn don wɛrɛ ni ala ma basi kɛ ne ni aw la ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ.